bo ko mawo min ba itikafu la ni salli kalo yera ibe si misiri kono ibe bode ni kalo koni sabatira doro itikafu banna me salafu salihu tumbake ubeto misiri kono puru uka bo misiri kono ka tile salli kene ka nuye salli kene ka ubeto kaso kono puru nka bo batola ni bato ewa ni bato ntumbe bato mina ni bato ka bo kata salli kene la ngora bato mina ko fi metin ka sokono salafu tumbe ninke sino ni kalo koni sabatira doro itikafu banna ibese ka bo katika sokono me ni salafu salihu tumbake nuyo ulul dege mbeton ka itikafu mbeton misiri kono ka soli kata salli kene la ninye salli kene ke mbeten ka sokono basi to fanala salafu tumboke pour ka bato tugu nyogona me ni kalo sabatira kono adagara ka bo itikafu banna bo ko muso ni ale suntoro iya soro aye donsu sani suntige wakati ka soro doro kalo bonna nada yala ni alebo o don sara don mumen de be sara oho hari nanni ewa tile binni toranya tuguna yele de tile mabbi kalo bonna na o don su be de ciana ni sungalo temena ibo don be de sara subhanakallahumma rabbana bo ko ngania tali sunganiali kuma fula de bala do ko dongodo ika sungania de do ko ayi niye kalo kunfolo niya angania be kalo besu darurama suintiga ibolo ko o wasara ko juman sahalendo nina tiala don ko ka kuma fula de bala do ko niya ngania kalo kunfolo dorabi ngania la ka sungalo besu hari ni dongodo ni ngania mata ko ngania kele ngosara fonna ya soro tama ye suntiga ibolo ube bana ye suntiga ibolo wala ibe ngania kura me haru do Sheikh Salih Fawzan nyaka kasati do telesrasa ya beke fatawa shiyam aya beke sum fatawa deka ale ko fo dongodo ika ngania de fo dongodo ni ngania kas me ako ngania te fengore koy ni hada maden ni eye ewa suntiga abe eka hakala be nganyala yi ka suguru dila kaba isira ni sunye ode nganya nyo ngane fe ngoreo dongodo ibe sini suguri du minyere ibe suguri labbe minare nabi konode kombe sude ode nganya ko kominye sungalo nafila ye ko doba sallu ka sokono teta misirila ko sungalo nafila min fuleni nye jama ka fara nyogon ka ke misirula sunna de do ciden tirela ciden nya ke su saba abe sallini mugo ye sebaw ye sunani na ciden mabo kana parce que misiri farato ciden mabo utara har ciden da goshi amma bo fo fajiri ciden nana ka sallini jama'i ako suro ayem min ke nyaaye de minyen ato ni mabo kana sallina wiye nsirana de ni ne dumera ninka kana kauka wajibiye wala cide nya toy Abubakar tilela amake Umaru tilela de Umaru nana dondola mugo be salli misiri mugo fula be salli nyogon fe yamfe mugo suguna be salli nyogon fe yamfe Umaru ye sebo fara nyogon ka akon ne yaye misiri jama min fule nya anko fara nyogon ka mugo kelenka salli nuye o kanyi Umaru yake aye jama fara nyogon ka Ubay ibn Kabi ke alimamiye aka jokotani kele ako sallini jama'i donc sunna da kake misiri da bon don ke ba ko hadisa dobe ko ciden ko afdalu salatul mar'i fi baitihi illa al maktuba ko ciden ko hada maden ka salli be kan yi ka sode kono ni fardate dobe ni hadisa de ta ko sungalon nafila kake ka so kono de kausa misiriya katawdo ni hadisa be kelena nafila de ka arawati nunu fajiri arakatali fajiri salli fana nyara kannani salli fana ko fara kan fula futuru ko fara kan fula safo ko fara kan fula nunun de kanyi ka sokono ka teme misira
ciden kambe kelena nafila udema me doni kiba ko nafila ni jama de kera ma sariyaye jama de kera ma sunnaye ikato nafila ke jama la de kausa ikaki kasokono donc sungalo nafila min fuleni nye jama de kera ma sariyaye jama de kera ma sunnaye ikata sungalo nafila ke jama la o de kausa ikelenka ki kadukono ema ye ciden ko ija khama rajulu mali imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamul layla kata salli jamala fasamanta doye munye ciden kunni mugo min taran nafila salli jamala alimami min yala salli e sallira alimami nofe fu kata salli bayinyana pewini alimami salamu bila nyofe ka salli mbeke nyofe ako hari su to nima nafila ke ala be su mumen nafila baraji dima ni sallira kafara limu fu kata salli bayinyana ala be su mumen baraji dima wodi ato don ko abi hari do ka katawu kono nu sallira almamin no fe tarawihila na sera wotiri ma do be bokata obe do be sigi kalmamin jamato sallira to wotiri salli katawu de do sunnate woyede ni ko ni sallira almamin no fe jamala wotiri salla no fe ni wotiri salla almamin no fe ni eko a ne ba fe su tola ngan nafila woreke nkin ka salli labanke wotiri fana ni wotiri salli almami no fe sira fula bi bolo sira folo na kadiye ni almami wotiri salla no fe na ya salamu bila no fe suto ibe mi salli ba salli fula ibe salamu bila ite sage wotiri ndeka me suto la ibe se ka salli cide ma fo salli te wotiri ko fere cide ko wotiri fula de te su kelen kono me ni wotiri salli be se ka salli wore nafila wore salli su to la fula ite sage wotiri de ka o ye ni salamu bilal mamino fe ni ko mba fi kinka su wa salli laba mbe salli min ke su fe kan laban ke wotire sira fulana wotiri salli al mamino fe me ni be do al mamino fe wotiri la ekitanga ni asafuye ekitanga ni ko be fula de salli ni al mami wotiri ke ayetta yake nyogon fe almami salamu bila ikana salamu bila uli ka kelen faraitaka ni ya fir ika kelen faraitaka eta kere bolo safu ya kera fula e bolo su laba ni kan nafila ki bika wotiri salli donc ka kuma surunya nafila sungalon nafila min fulen ne ka ke misiri la jaman no fo de kan o je kanye kateme ka ke ka sokono kwa fo akfora ko sungalo do ka chaya ekele isujudu te ka sokono ite sega do chaya ni kele ciden ko ni be sallini mogoye ija salla ahadukum linnasi falu yukhaffif o ija salla li nafsi falu yutawli masa ciden ko na be sallini mogoye ay salli nogoya ni kele be salli janya sugu min kadiya janya ke ikele mbi ka sokono tarawih ko fe su to lay be sega nafira ke ka sokono na kadi yen ni tarika sokono depuis bora tarawila itten turu duguma fokata fajiri kana wulike do min kadi afoye me ani duawlu kunuti ka janya ote kelenye duawli kunutu kide nye min la doni ali hasan al duni aliya kwa kafo kunutu kono o ya allahumma hadaina fi man hadaita durunde uko amasabatire ko kide nyere ye duawu kunutu ke akasalli kono mais aya le hasana de la dunya ni na ikada o de la ube hari ni be do faraka do surma faraka ni be do chaya hari sisa ni mo min sallira sujudu tete siga do ke ika salli fana sujudu do keke ika la sara sujudu do keke futuru sujudu do keke safu sujudu do keke o te do chaya liya isigile do chaya ke ibi ka bitike kono ina na misiri la ibe sallima kono do chaya ke nu ko do ka chaya sungalo kono korote ko kata kunu tu janya ni mo ko wede kwa fo akfo bo ko e wa minye sungalo ika kontine ka qur'ana durusila ube ika obila ka qur'ana de kala ibe qur'ana durusi minna qur'ana de be kala donc ibe kontine ka durusila utenyo ngomule hijibu hakke min bi bolo durusi na ibo sagi ota bali fana qur'ana fana iba to kala ino fe kata parce que nya fo to ko mi salafu salihu ni sungalo serate ulube baraka bara bebe nyesi qur'ana kala ne har imamuna maliki
ale tumbe deresu de ciden ka misiri la wakati be foita ka deresu tige misiri kono men ni sungalo nana maliki be deresu be joka qur'ana deta ka nyesi qur'ana kala na foka ta sungalo ba donc ibe ka qur'ana kala ke ika hijibu hakke min dirima durusiri la ibo ulum muraja inofe idella ku muraja hakke minna ato ibe continue qur'ana kala ila kata ko internet ka radio soso ka wa ube kitabu ni papier do bila sungalo tile bisaba kape sube kan nafila wa nafila kwa tila ni sun na ibe ninke ni suna nunu nye bidiade mogo kana bara ke nu ye bidiade do sungalo nafila min fule ni hakke sigilen tala Sheikh Silabun Temi ko hakke sigilen tala Sheikh Abdallah Bumbaji kaseti dafalen de eri kele ni ko الجواب سريح فيما ورد الجواب سريح في صلاة التراويح كن نجابو بانغالي نين كلمه منو فتاوى من بومباجي يو كتراويح كا صلاة التراويح من فلان ني كاسيتي دافالي اسبل لما بي اكاسيتي لما بي شيخ عبد الله بومباجي parce que ñinin kali chayara tarawih ko ka dobe kasi tarawih le rawbe kulo dobe duawu tarawih duawu chaya dobe tarawih duawu ube ewa atjwidi nunu na ñogonaw do ko ewa tarawih akana temenninka do ko tarawih ni su kono na nafilate kelen tuma mo ñinin kali chayara utara Sheikh Abdallah Bumbaji segere akadu kono ka ñinin ka seti eri kelen ko abe tarawih ka ko abe tarawih ka ñinin kali no kunutu ni fe wa be yode ni manyina ko akoni damina ya kwa jawabu sharihu ato fima fi fatawa salatu tarawih di samahati Sheikh Abdallah Bumbaz ni mo min tara ni kasetita uba shabila ma ya laje ibe famu saman soro tarawih ka kola donc akon nafila min fulen ni na be ke sungalo la hakke tala hakke sigilen kelen tala tani kelen ni ya sallanyana tani sabani ya salli sunnadu mugani kele ni mogo minya salli sunnadu shaw sira bunteme ko hakke tala munum bu bo nyogo nafana ni nye tarawih ni qiyamul layli e bidiya ni mbe famu baliya dinala abe famu baliya Sheikh Abdallah Bumbaji ko cide ako sungalo towla atumba yire jija ben nafila ka be sino me tallaba te sino ciden tumba kabbato jidi tallaba la temminke tan e watan fulula ako tan fulula tan fulo ani muga ko cire sallallahu alaihi wasallam abin nafila ken nunu na be sinogo men ni tallaban sera be do faran nafila ka be do jidi batola te sinogo yere ahaya leila kullahu donc hakkete nunu na munun tara papier dila ko sungalo ewa tile bisaba dongo dona damana nafila bidiya kana baraka na lesirita la dinala hakke jolente nafila la munun ba ko fana sungalo jole sani sungalo kajo karle tiru cinyo ma ya fama de nyenni kela nyafara bidia de nunu de kan ni sonjani sungalo koni nale basitala no bo ko sugu min ko bidia nyafo e wa sugula fana ali misakiyat ube min fana dila papier fana be chari e wa ko suguru duni e wa salatu che eri kele do ko suguru duni salatu che ikayire mina eri miniti bisaba do ko suguru duni salatu che kenji miniti ki yire mina bidia do lesritala ala ko ayi mi ay dumuni ke fo fajiri jeman ka bo fo bidi fi mana ni fajiri kene cira yere be fajiri doni yere ni fajiri kene cira ni dumuni bilay kani ka muso ka fo nyogonya ni e yere te fajiri doni yere ye idale be salli welela minna ko be fajiri do no ye salatu bodoro yere mina ka bo minini dumuni na ni muso ka fo nyogonya ne ka ali musakiyatu ali ihtiyatu ki yere kolosi ni ini e wa salatu che ki yere mina ka bo minina bidiya wudura kana barake no سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك ni nyamme nyininka abe ko me nyininka li furade be aleka kuma en kono folo ko sungalo yi tile ndon fulana ko ewa uye golle goshi ko mo yu suntige ko o kofe e ko arjo nyeta de ko fe ko arjo nyeta ko wakati mashe ko mo kana suntige ko do tunyu suntige usagera ku yere mina ka kontine o be chogodi nunu na nyugona ya katawe o don saralite utugika ni katawra e mina e nyana tile binade e yi suntige
anana bange nitti kotile mabbi to min tora iyere mina asaralitika aya ko rabbana la tu'akhidna in nashana aw aghtana tuma mi ciiden tara sanna yere la konti ala nan yina na kam minke an ka tawra kam minke ikana mina no yara ko nyaake awye ciiden ko tajawaja Allah ni ummata liqata wa nashiyana wa ma ustukrihu alai ciiden ko ala temena ne kam manton nu yina na kam minke ube katawra kam minke ube karabara kam minke ala temena wala tumina noye ni ciiden ka ta sahalle alako walaysa alaykum junahu fima aqtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafurur rahim alako junubu tawla naw qatawra kam minke junubu tawla wala minna ya yire tugu kam minke junubu wala wala ala yire ko ni mo qatawra junubu tila hadisa sahlen nana fana simau ka hadisa madina dondola ko shebo tile donna kaba nogo kono ka ciden no shebo to madina tile donna kaba nogo kono ni hadisa be bukhari muslim kono shebo nyana tile binade umina ubugo min kalama tile bora kaba nogo kono nya ciden mam mo sinya mariya ko ka do sara nin kera tile nye ciden nyere tile la amma mo sinya mariya ko ka do sara wara ni nanyu kona naye mo soro kataw yusoro fajiri ko de lawa kataw yusoro tile binni wakati la ni nya kataw de fenti ka sunna me maliki majhabi ba fo ka sarade maliki majhabi la ba fo ko ka do sara me kuma sahalen de fulen ni nye ayaw koso hadisa sahalen koso ni nya kataw de asaralite utiguka bo aka kuma fulana akoko kunu fana ko arajon ay ko mali arjo mali da kuma sallin wore yere kunu alay min fode ko me ne ka lameli tuka kuma sallin yere wore kunu kuma salli wore yere futuro wakati ko mo munu be suntige no fe ebi take chogo di sisa ebi take chogo mi ni yere nyaabe tilela ni tile binna adirola tile binne de la ibi ka suntige e yere yaadu dankane abi bodo tile binna ibi kasunti kele ni e nyaate tilela dankane ti bolo ko tile binna bama ko ibe yoro kimumbe misirube ni ye misiri wele kamme abe kimina misiri ye welela salli welela ye misiri wele isunti ge ni arajo ma awa salli wele ibe kimina ni misiru ye salli wele e yerete tile binni doni yere ibi kasunti ge ko do kanyinin kali ko as-sunan rawatib sunna munum be ke farda un nofe ko yala ni sunan rawatib mun fulen ni min ni tarawih ta be nay bo ke chogodi an ko sunan rawatib soma sallinye fula arakatal fajr salli fana nye nani salli fana kofe fula futuri kofe fula safo kofe fula nunu ni arakantani fula de hadisa sabatiran nindera ciden ko nim mi won mi janto nunu na ni arakantani fula nubu salli wakati be tile kono ko ala be malika unya mariya sobe joyar janna ko ni arakantani fula arakatal fajri salli fana nye nani nunu nye woroy salli fana kofe fula shegi futuru kofe fula ta safo kofe fula tani fula bo tarawihi beke safo kofe ndella ka foka koro nkanyi ni kali jabula nko alimamiu uku jija ku yere kolosi uku jija uka nafila ukorosi uku jija uku janto jamala ka jamaka wasalli korosi ukabara jube dafu ye chokobe almami caman be ninkiri tu bolo nu ye safo salli doro ube tarawihi tugala wote sunnai ni safo sallira almamiu aye wakati udobila mu'min dalila ala nabi sunan rawatibu salli safo kofe min dalila ala safo kofe fula naba salli aye tandi mu'made safo kofe fula uko salli
nu yo salli ka bade abido tarawih la akana tarawih to safo la de na ye safo sallabe wakati dodi safo ko fi arkam fula be salli tarawih ta bide safo ko fi arkam fula tarawih ta bi akatandi mugoma uku ka safo ko fi fula salli nu yo salli wakati mi abe tarawih ta be doni ke bawo nyinen kara Suleiman urahili nyinen kara ko mogo munu ni e wa safo ni tarawih ce furanche jantala ni e ko ikika jikiru ke ko ika arakan fula salli iba soro almamu do na tarawih la ibo munke ako har ni ebe dogo ika jikiru lade yero jikiru foli jikiru munu be fardaw kofe unanan na choko chamanna tantan na subhanallahi sinyata alhamdulillah sinyata allahu akbar sinyata ako eki ka jikiru ko ni yere yado alimami munu franche janto bolo futu e wasafo ni tarawih ce jikiru surma inta subhanallahi tanta alhamdulillah tanta allahu akbar tanta ikan nunu fo jonna nu ukuba ika wuli ki karakan fula salisanu ka tarawih damen donc ko mo munun ka teli ebi take nin jogo de la kana jikiru jainke subhanallahi sinya tanta ke alhamdulillah ta allahu akbar ta ika wuli jonna iki karakan fula salisanu ka do tarawih la donc iba ke nin jogo de la sino tarawih inte safo ko fi arakan fula tarawih ta bide ko ya la tarawih sungalon nafila min fuleni nyana temena tani kele ko bidiya do wa fembala wa la fentala min be hada madum mina cide uya amba isetu nyenenka ciden kan nafila ako sungalo do sungalo tewo ko ciden ka sufen nafila ko tetteme arakanta ni kelenka amba isetu ye ciden kan nafila de fonne je me asabatira wagatu dola ciden be arakanta ni sabasalli arakanta ni kele de tumbeke kacaya me asabatira hadisa salen kono ko ciden ka sufen nafila wagatu dola be arakanta ni sabasalli donc doni ke bawo ko sufen nafila ni mogo min dara arakanta ni kelema ode kanyi ode ciden ka sunna me shaw sila bunte mi ako ciden ka arakanta ni kele min fulen ni ko ibe dan ni na ciden ka arakanta ni kelena ciden ya karakanta ni kele salli chogo me sallo chogo la de ciden ka arakanta ni kele min fulen ya atumba janyade adon na ya adamina sufela la fajiri kene ba sani salatu boli be surunya katwala ni arakanta ni kala huje fata guna yamani ko ale dalla ka salli ciden nofe fo ale ajigna ale kono ka kojugu ke uko mun kojugu ako tele manke joli janyana fo ale yere ajigna kono ka shigi ka ciden jolen to sallila ni arakanta ni kala ciden dalila arakan kele ayi suratul baqara kala ka ali murana kala kan nisa'i kala arakan kelen kono arakanta ni kele shebul sila bunte me ko ni ko itette me arakanta ni kele ka ciden ya salli ka janya chogo mi ifana ka salli ka janya chogo da de ni ko ciden ka salli chogo arakanta ni kele ifana ka janya de ciden ya janya de me ko ni mugo min ni etafe ka arakanta ni kele janya ni etafe ki ka kalan janya shebul sila bunte me ko ibe minke do fara arakan jate ka ni mogo min te arakanta ni kelen ni ta janya ko mi ciden ba janya chogo mi ni e ba surunya de ako e ka do fara arakan hakeka odi ya to asabatira salafu ni sheba golo atumbe madinan kau kabara la ube wa mugani saba bi saba ni woro do ba salli parce que uye do bo kalande la donc uye do fara arakan ka donc mo ka famu amba aishatu ya ciden kan nafila chogo fonin chogola me bunte mi ko ni koy be ciden karakanta nin kelenka aya salli chogo mi ka janya chogo mi fana ka ko chogola me ni te arakanta nin kelen salli o chogola do fara jate ka donc akafa sungalo ten ni mo bin cera kadda arakanta nin kelela o de ciden ka sunna sallallahu alaihi wasallam me kafo ni te mena arakanta nin keleka woye bidiyai o fana te sawabai sufen nafila dantala ciden ko man kama ramadana imana wa ihtisaba qufira lahu ma taqaddama min jambi amma hakke fo mo goyde ciden ko ni mo minye sungalo nafila sungalo ni ya jo alaye
ni limane ani jate balala bi sarala junubu mise munun temenena ala bu ya fayiye kire ma hakke foda hadisa sahalen nana bukhari ni muslimu kono uye cide nyinin ka yala ko sufe salli hakke jumando jolido cide ko salatul layl masna gumbaji ko haja khabaru bimana al amru ako cide nyan kibariya ni hadisa yaye mogo kibarani ni nya kolla nyine munye nya mariyali salatul layl masna cide nyinin kara sufe salli ye joliye cide ko sufe salli fula salli ka salamu bila fula salli ka salamu bila fula salli ka salamu la fa idha qashiyata subha fa salli wahidatan tutiru lahu ma qad salla ciden ko sufen nafila fula de fulay be salamu bila fulay be salamu bila bonni yere siranna ko dugu bena je ika arakan kele salli ye hakke mi salli arakan kele nake o wotiriye don ke bagaw ko sufen nafila wakati ya tare ni ya safo salli ni mogo min ye safo salli ye nafila damina fula ibe salamu bila fo wakati min ni be sira dugu bena je o be dara kanta ni kene lawa ciden ma hakke fo sufen nafila la an bayi shetu ye ciden da ta hakke defo me harafu kelente ni ciden ko sufen nafila tani kelele salli kana timoka amo fo mo shiye cide mo fo mo shiye seba do nana ka cide ka baraka ka kasalliji ta ka dama sauban ako ciden ko ndeli min kadiyen ka dima ako ciden nebi deli ika sigi nyogonya de la arjanna ciden ko fengorete bolokin de la nuwote ako ne kala nyiri yode ciden ka ayini ala nafsika bi kasrati sujudi awa konde me yere la ni salli chamay ciden ma hakke fo akonde me yere la ni salli chamay ciden ma hakke fo donc ambe min fo mo goye ko ni temena arakanta ni kele ka ye bidiya ke wote bidiya yede Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko ako sufen nafila sungalon nafila ko hakke jolentala hakke sigilente araka hakela de tani kele kadiya iba salli tani sabak kadiya ko iba salli sunnaro iye mugani saba salla ko sunnaro ako iye mugani kele salla ko sunnaro Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko nimbe sabatira sarafu bolo nimbe sabatira sarafu ni sebo bolo udo ye mugani saba salli udo ye mugani kele salli udo ye bi sabani woro salli ako o sabatira sarfo bro hakke sigilen tala donc ambe min fo ciden ka sunna ko ni mugo min sera kadda arakanta ni kele la o kanyi me ka fo mugo tette me arakanta ni kele ka o fanate sawaba ube ka fo ni temme arakanta ni kele ye bidia ke sawaba te bidia te sufen nafila hakke tala